bɛ ŋaniyaw siri. O ka kan. An bɛ fatiha ta. O bɛ bɛn. Ne ka baara daminɛ. Sangare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ami. بسم الله الرحمن الرحيم. Ami. الحمد لله رب العالمين. Ami. الرحمن الرحيم. Ami. مالك يوم الدين. Ami. إياك نعبد وإياك نستعين. Ami. اهدنا صراط المستقيم. Ami. صراط الذين أنعمت عليهم. Ami. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد. Ami. الفاتح لما أغلق. Ami. والخاتم لما سبق. Ami. ناصر الحق بالحق. Ami. والهادي إلى صراطك المستقيم. Ami. وعلى آله حق قدره Alhamdulillahi ومقداره. rabbil alamin. Sangare! Bawaden nɛgɛ tigɛ nɛgɛ tɛmɛ n'a ye. Baraji an ka taa. Walasa silamɛw, Naam. an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ami. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Ami. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'an ɲ'an bolo. Ami. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ami. Ala k'an k'a dɛmɛbaga ye. Ami. Ni aw silamɛ jamakulu yɛrɛ bonya n'a barika ye. Ami. Sɔrɔ ala rasulu. Wasalim. Sangare. Belebele! Bawaden. Tɛmɛ ɲɛ bɛ se ka tɛntɛn an ka taa. O la sa, a silamɛw, Naam. n'an bɔra yen su in na, Naam. ka bɛn le 5 Naam. mars Tiɲɛ. l'année 2019, Wallahi an b'o la bi. an bɛ Yiridugu commune kɔnɔna na. Tiɲɛ. An bɛ dugu la min ye Jarala ye. Siga t'a la. An b'a fɛrɛ la yan. Wallahi. Sangare. Nasara kalo tile 5, Naam. san kalo sabanan, Aha. 2019. Tiɲɛ. Siga t'a la. Sangare. Ala ka diinɛ, Naam. o laseli sira kan, Aha. an bɛ dugu cɛmancɛ la yan su in na. Tiɲɛ. Sangare! Siga t'o la. Sangare. A ka garibukɛ, Naam. a ka kalanden kɛ, Belebele. n'o ye Ali Badara Sangare, Sangare. ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ, Naam. ka boli ka na an ɲɛ da an badenw kan, Tiɲɛ. ka na foli kɛ an badenw na. Naam. An ka ɲɔgɔn ye, O ka kan. an ka ɲɔgɔn dɔn. Wallahi. Kira sallallahu ta'ala wa sallam, Wasalim. a ko alijinɛ, Naam. aw ti don a kɔnɔ abada, Aha. ko fo a ka kɛ mumuni ye. Tiɲɛ. Fo a ka kɛ mumuni ye. Wallahi. Mumuniya, Naam. o de ye Ala dannaya kɔfɛ k'i tilen, Aha. k'i jogo ɲɛ, Naam. ka kɛ laadiri ye, ka Tiɲɛ. jɛ i nege kɔ ka Ala ta kɛ. Aha. A bɛ fɔ o de ma mumuni. Sangare! Belebele. Allahu akbar. Siga t'o la. Wa k'a ti kɛ mumuni abada, Naam. fo a ka kɛ limaniya jɔn ye. Tiɲɛ. Limaniya yɛrɛ, qualité 6 b'o la. O ɲɛfɔ. Sangare. Sen 6 bɛ limaniya la. Hɔn. Belebele. Sangare. Wala wala. Limaniya sen fɔlɔ, Naam. o de ye Ala dannaya yɛrɛ yɛrɛ ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Misiri bloqué bɛ mɔgɔw la min dan bɛ Ala la, o ka dɔgɔ Ala dɛ. Sangare! Ee, tɛmɛ ni misɛn. A tɛ ɲɛ kelen kelen. N selila ani n dara Ala la, kelen tɛ. Hɔn. N ye sun don, n dara Ala la, Naam. kelen tɛ. Tiɲɛ don. Ni Ala dannaya sabatira jamana in kɔnɔ, Aha. Mali gɛlɛya bɛ ban. Pewu pewu. Ee. Bawaden. Ba. Tɛmɛ n'a An ye. bɛ kulobɔ min na, kulobɔ fu don. Aha. Zéro. Dakɛ tɛ Ala la. Siga t'o la. Ka da la, Aha. Ala ye kelen ye. Naam. Ka da Ala la. Tiɲɛ don. Ka da Ala la. Naam. O ye limaniya pied fɔlɔ ye. Siga t'o la. A ma limaniya pied filanan dun, Naam. ka da Ala ka kiraw la. Aha. Namara t'u la, Naam. nkalon t'u la, Aha. fɛɛrɛ wɛrɛ t'u la. Ala y'u ci Naam. an ka kisi kosɔn, Tiɲɛ don. ani Ala y'a yirali kosɔn. Wallahi. Sangare. Ka da kiraw la. Kuma ka ɲi. N'an dara kiraw la, Naam. olu ti foyi fɔ an ye k'an bɛ ban o la. Siga t'o la o. An n'an d'u la. Hɔn. Ayi. Oh. An bɛ tulobɔ de la fɛn Muhamadu Rasulula dakɛn t'a la. Sangare. Da tɛ se ka kɛ Muhamadu Rasulula la, o k'a fɔ fara warimuso la, e ka ban k'o to. Ayi, abada, o tɛ se ka kɛ o. I dan t'a la. Ayi. Sangare. Ni mɔgɔ min dara la ko tasuma b'i jeni, bolo ti don a la. Abada, a tɛ kun i la, i ti sɔn. Bon, tasuma, maa si t'i bolo don, fana kɛra den ye, hali fatɔ tɛ sɔn k'a bolo don. Siga t'o la, siga t'o la. O b'a dɔn fɛn min b'a la. Walahi. Danaya. Sangare, kuma ka ɲi. Limaniya qualité sabanan, ka da kitabu jigilen la ka bɔ Ala yɔrɔ, n'o ye Kuranɛ, Zabura, Tawureta, Ninjila, ka da la ko ninnu ye Ala mankan ye, namara t'u la, fɛɛrɛ wɛrɛ t'u la, ninnu ye Ala mankan ye. Biologie libre tɛ. Ayi. Sangare. Histoire libre tɛ. Abada. Ka da o la. Sangare. Limaniya qualité naaninan, ka da Ala ka mɛlɛkɛ ko la. Walahi, an n'an da mɛlɛkɛ ko la. Sangare. Ayiwa. Mais Ala kira de ko sallallahu alaihi wa sallam ko mɛlɛkɛ fila bɛ jɔ nɔfɛ, i kiningɛrɛ ni numankɛrɛ. N'i ye wale jugu kɛ, o b'a sɛbɛn. N'i ye ɲuman kɛ, o b'a sɛbɛn. Tiɲɛ don, siga t'o la. Aw ni Ala cɛ, ni dakɛ b'a la ko mɛlɛkɛw b'an nɔfɛ, jɛnɛya min ni sonyani min ni namara min ni maa min bɛ k'an fɛ, an b'o kɛ. Abada, abada. Sangare. Ti sɔn, ti sɔn. N ka dalilu ye mun ye kɛnɛ kan? A wala wala. Ni polisi bilara i kɛrɛfɛ walima gendarme ni marifa ye, a b'i kiningɛrɛ ni numankɛrɛ la, gendarme kɛ cɛ fila, marifa b'o bolo. O ko n'i ye warijugu kɛ n b'i fa, e bɛ sɔn ka sonyani kɛ ka faama ni teni ni marifa t'i kɛrɛfɛ? Ayi, a tɛ kun i la. I ɲɛ b'a la o, i ɲɛ b'a la. I ɲɛ b'a la. Nka mɛlɛkɛw b'an kɛrɛ la, an dan t'o la. O de la an bɛ janfa boloda ka mɛlɛkɛ to an kɛrɛ la, an ɲɛ b'a la. Sangare. Belebele. An bɛ namara boloda ka mɛlɛkɛ to an kɛrɛ la, mɛlɛkɛ ɲɛ b'a la. Siga t'o la, a bi. Ka da o la ko mɛlɛkɛw b'an nɔfɛ. Tiɲɛ don. O kan ka sɛbɛn. Sangare. Limaniya qualité duurunan, ka da lahara la. Lahara. Ayiwa. San 50,000 nɛgɛ dugukolo kan, Ala t'a fɔ danfɛn ma ko ɛho. Sangare. Ayiwa. Ala tɛ danfɛn ɲininka k'a bɛ cogo di. Ayiwa. San 50,000 nɛgɛ dugukolo kan, Ala bɛ sɔrɔ ka wele bila. O tuma diɲɛ sunkurubaw tɛ yan wa? U tɛ kuma. Aw ye sunkurubaya kɛ sen ni bolo la, a tɛ sunkurubaya dɔ kɛ bi. Ayiwa, ayiwa. U tɛ kuma. Diɲɛ kamalenbaw tɛ yan wa? U tɛ kuma. Faamangaraw tɛ yan, dansawula ninnu, u tɛ kuma. Mori jugu ni maafaalaw tɛ yan wa? U tɛ kuma. Subabilen minnu tun bɛ mɔgɔw sogo ɲimi, olu tɛ kɛnɛ kan de wa? Sowani minnu tun bɛ n'u sen kun ka di, olu tɛ yan wa? N y'a ɲini aw fɛ, ni maa min bɛ se k'a yɛrɛ tila, o ka boli. Lahara don, Ala b'an wele, adamadenw, ni min bɛ se ka min kɛ, k'o kɛ. Ayiwa. O y'a sɔrɔ mɔgɔw jɔ bɛ nɛgɛ dugukolo kan, tile b'an kunkolo kunna komi sibiriɲɛ kelen hakɛ. Mɛlɛkɛ jinɛw kɛ bɛ k'o ko ye, mɛlɛkɛw kɛ bɛ k'o ko ye. Ala bɛ sɔrɔ ka ci bila, ni min bɛ se ka boli, o ka boli. Ayiwa. Ni min bɛ se k'i dogo, i dogo. I y'i dogoya ka taa bin sigiɲɔgɔnkɛ muso kan ka kɔnɔ da o la. Mais Ala ko nin don, ni min bɛ se k'i dogo, i dogo. I b'i kɛrɛ lajɛ k'a lajɛ, taayɔrɔ tɛ yen. Siga t'o la. Lahara n bɛ taa dɔɔni. Limaniya qualité wɔɔrɔnan, ka da latigɛ ɲuman ni juguman na. Ni hɛrɛ y'i sɔrɔ, k'a dɔn nin ye Ala ka fanisiri ye ka k'i ye. Ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ, k'a dɔn nin ye Ala ka jarabi ye ka k'i la. Sangare. Mais anw fɛ yan, ni tɔɔrɔ ye min sɔrɔ, fo k'u ye dabali. Tɔɔrɔ bɛɛ tɛ dabali ye. Siga t'o la. Ala ka jɔn jarabili bɛ yen. Tiɲɛ don. Wa ni hɛrɛ ye min sɔrɔ, o tɛ Ala nɔ ye dɛ. Morikɛ ani n ka fɛɛrɛ. Cɛ, morikɛ de y'a fɔ, n y'a saraka de bɔ. Sangare. N ma kulonkɛ k'a la koyi. N y'a kalo kɛ ni tile 10 kɔ. Mais Ala ye dɛmɛ kɛ, o tɛ fɔ dɛ. Nka ni tɔɔrɔ y'an sɔrɔ, bɛɛ bɛ kulo bɔ, e Ala. Tiɲɛ don. Walahi. Diɲɛ bɛɛ dan b'a la ko Ala bɛ yen. N'o sɔn dɛ. Ni ko bɛna mɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ si t'a fɔ e kɔmɔ. Ayi, abada. Hali ni a tɔgɔ ye yiri bɛ bin an ka sisan, bɛɛ b'a fɔ e Ala. Walahi. Ni maa min maa bɔ, bɛɛ b'a fɔ e Ala. Siga t'o la. N'i ye maa bananen dalen ye, i b'a fɔ e Ala. Tiɲɛ don. Mais e kɔmɔ ma t'o kɛ. Ayi. Sabu kɔmɔ tɛ se. Sangare. Jama denmisɛn, a tɛ ne kelen kelen. N'a fɔra sisan ko karisa banana, e Ala. Karisa natɔ a ye accident kɛ, e Ala. Karisa fatura, e Ala. Kojugu kɛra Ala ye, ko ɲumanw kɛra an ka morikɛ n'an ka fɛɛrɛ n'an ka kunkolo ye. O man ɲi dɛ. Dakɛn da la. N'i ye limaniya qualité wɔɔrɔ ye, ko ni nin saba tɛrɛ an na, an bɛ kɛ mumuni ye. N'an kɛra mumuni ye, an bɛ don Ala ka alijana na. Walahi. Bon, o tuma limaniya qualité wɔɔrɔ ye, kira ko sallallahu alaihi wa sallam, o de tɛ sɔrɔ abada ko fo an ka ɲɔgɔn kanu. Balimaw ka ɲɔgɔn kanu, teriw ka ɲɔgɔn kanu, sigiɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn kanu, cɛ ni muso ka ɲɔgɔn kanu, misiri la a ye ɲɔgɔn kanu, baarakɛyɔrɔ la a ye ɲɔgɔn kanu, dugu la a ye ɲɔgɔn kanu, kabila la a ye ɲɔgɔn kanu. Ɲɔgɔn kanu. Nka anw fɛ bi, i tɛ kamankɔrɔ cɛ 5 sɔrɔ dusi kɔnɔ k'u b'u bolo don minɛn kɔnɔ k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ. U tɛ ɲɔgɔn fɛ. Du halakira k'u turu k'u kan, dugu halakira k'u turu k'u kan, si tɛ si fɛ, bɛɛ b'a mɛn bɛɛ la. An bɛ sɔrɔ k'an jɔ sa ko gɛlɛya bɛ ala, i t'a lajɛ sa, an yɛrɛ k'a lajɛ. An yɛrɛ k'a lajɛ. Sangare, dɔnniba baraji. Limaniya n'o tɛ sɔrɔ abada fo an ka ɲɔgɔn kanu. Ɲɔgɔn kanu in ne tɛ sabati abada ko fo an ka foli cɛri an ni ɲɔgɔn cɛ ka taa bɔ ɲɔgɔn ye. Ayiwa ayiwa. O de la anw bɔra Bamaɲarɛ ka kɔjugu tigɛ, ka bajugu tigɛ, ka sira cɛjugu boli, ka boli ka na bɔ aw la ko n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn, n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn kanu, n'o kɛra an bɛ limaniya, n'o kɛra an bɛ kɛ mumuni ye, n'o kɛra an bɛ don Ala ka alijana na. Ala k'an don. O tɛ maa dɔn, i bɛ baara de kɛ. I tɛ se ka don alijana kɔnɔ k'i to mɔgɔ faga la. E janfanji bɛ mɔgɔ faga la, mɔgɔ sogo ɲimi na. E cɛnnikɛla bɛ mɔgɔ dɔn, a mɔgɔ baara jugu kɛ mɔgɔ la k'o d'u ka forow la. Forodonna. Kafiri bɛna a tɛ turu misiri la k'o ye silamɛ ye. N'o fɔra dɔrɔn k'a ye mɔgɔw nɛni. Ni nin kɛra ne nɛni ye. Jaralakaw n b'a nɛni fo ka dugu jɛ. Ayiwa. Sangare. Su in na yanni an ka baara daminɛ, waati ɲaminen don an bolo, an b'an fɛ ka taa sa. An b'an ka dugutigi fo n'o ye Sangare ye, an b'an ka alimami fo n'o ye Jara ye, an b'an ka président fo k'a barika da, ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo, silamɛ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan, an ka foli bɛ bɛɛ ye, an ka foli bɛ komini mɔgɔ bɛɛ ani dugu maa bɛɛ, nabaa bɛɛ, dunan ni dugulen, an bɛ bɛɛ don kiramandonya na. N ko su in na ta t'an bolo su in na. Yanni batiri ka bɔ, an bɛ Ala ta de fɔ a ye su in na. Amin. Waati tɔ man jan dɛ, nka ni Ala sɔnna dakuru fila mana sɔrɔ sini an n'o lakale barokɛyɔrɔ ni gɛrɛw la. Siga t'o la, o ka kan. Sangare. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. Garibukɛni dɔ b'aw bolo su in na. Bɛrɛnda sigilen. Ala ka yamaru. Bɛrɛndɛ. Belebele. Nka an kɔni bɛ fɛn dɔ fɔ a ye. An k'o dɔn. Ayiwa. Ala. N tɛgɛ filɛ sanfɛ. Ala i ka silamɛya n y'a dɔn. Ala i ka silamɛya n bɛna fɔ Ala ka jɔn ye 100%. Walahi 100%. Ala mago tɛ mɔgɔ dɔ ɲɛda la k'i ye waritigi ye. Mago tɛ ɲɛda dɔ la k'i ye faama ye. Ala mago tɛ ɲɛda dɔ la k'i ye dabalijugukɛla maa faala ye. Ala ni n y'i ka tiɲɛ bila dafɛ dɔ kama, n y'a ɲini i fɛ ka n ta tiɲɛ o sigiyɔrɔ la. Ala ka yamaru. Layidu bɛ ni Ala cɛ, a tɛ ni e cɛ quoi. E tɛ se ka ne ta tiɲɛ, e tɛ se ka ne ta ɲɛ. Masa min y'an da n'o b'an dɔn, n y'a kalifa o la, ni n y'a ka tiɲɛ bila ɲɛda dɔ kama, a ka n ta tiɲɛ o sigiyɔrɔ la. N'an bɔra yen sa, an jɛna ni fɛn bɛɛ de ye k'an sigi mikoro kɔfɛ. An jɛna an musow kɔ, an jɛna an denw kɔ, an jɛna kabilaw kɔ. Yanni an ka sigi mikoro la, an ye yafa ɲini furuɲɔgɔn ni balimaw ni terisiraw fɛ. Walahi o kɛra, o kɛra. N ko an bɛ Ala ta fɔ. N'an bɔra la o don, n'an ma bɔ a la an k'u mɛn ni latigɛw ye. Ala bɔra min kɛ, an jɛna n'a ye. Walahi siga t'o la. Nka a ka dugu baarajugukɛlaw, n bɛ n sara a la. Ayiwa. A ka dugu morijugu, n bɛ n sara a la. A ka dugu subagaw, n bɛ n sara a la. A ka dugu maafaalajugu, n bɛ n sara o la. N'u tulo bɛ n na, kutigɛla ninnu, n'u tulo bɛ n na, u k'a kɛ Ala kama. Nɛgɛwala min b'u bolo n'a bɛ mɔgɔw faga, ne tɔgɔ ye Ali Sangare, u ka n don a kɔnɔ. N'a sera ka n tɛ fa fo ka taa dugukolo meleke, o kɔrɔ ko fɛn bɛɛ nkalon ye. N tɔgɔ ye Ali, n ba tɔgɔ ye Hawa, ni n sira a ka dugu baarajugukɛlaw n'a morijugu bɛɛ tu anw ni mɔgɔ tɛ kelen ye dɛ. N kana ni Ala bonya na, n jigi dan ne foyi kan ni Ala kelen tɛ, nka walahi i tɛ se. N'i bɛ se, n y'a ɲini fɛ, n kana si dɛ. Ayiwa ayiwa. Ni dugu jɛra n balolen la, n tigɛra cogoya bɛɛ la. Kafiriw bɛ se ka mɔgɔw sogo ɲimi ko mɔgɔ t'o fɔ. Malidenw sogo ɲimi ko mɔgɔ t'o fɔ. Karamɔgɔw siranna, moriw siranna. Cɛnin n'a mɛn a tɛ sa. A n'a fɔ a sen bɛɛ la, a bolo bɛɛ la, a ɲɛ bɛɛ la, fɔcogo bɛɛ la. Sabu Ala ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ala ko tɛ ko Muhamadu tɛ jinɛ wɔkulɔ tɛ, aw den dɔ dɛ, mais a nana ni dalilu de ye. Walahi Ala ka jɔnkɛni b'a bolo a su in na, mago tɛ maa si ɲɛda la Ala ka tiɲɛ fɔtɔ la. Ala ko kira ma Muhamadu, n y'i ci, n y'i kɛ kira ye, taa ni kira ye. Ala ye kira ye, e ye ciden ye, o fɔ mɔgɔw ye, mɔgɔw bila jogo sira kan. Muhamadu, n bɛ kangari da i ye, Muhamadu n'i taara i ni mɔgɔw ka ɲɛ maako la, Muhamadu n'o banna, n'a sera Ala ko ma, kana maa ɲɛ filɛ. Ala ye min fɔ kira ye, o ye nin ye, kira natɔ. Ayiwa ayiwa. O tuma anw tugura kira kɔ. Ala ko al-ulama warasatul anbiya. Oh les connaisseurs, vous êtes les représentants des messagers, c'est les prophètes. Dɔnnibaaw, aw de ye kiraw ni nabiɲumanw. ɲɔgɔn cɛ taba ye. Walahi. An y'an sigi micro kɔfɛ, an y'o de kalan k'o dɔn. Siga t'o la. Belebele. Siga t'o la. Tɛmɛ n'a ye. Ko n'an nana maako la, an ka maako kɛ. Naam. N'an banna, n'an sera Ala ko tiɲɛ ma, an mago tɛ maa la. Abada. Maako ye jumɛn ye? A ɲɛfɔ. An donna dugu la, tigi bɛ dugu la. Awɔ. An taara dugutigi fo. O kɛra. O ye maako ye. Awɔ. Alimamiw bɛ yan, n'o y'an ka ɲɛmaaw ye, an taara o fo. Naam. O ye maako ye. Tiɲɛ don. An taara an ka malimu fɛ yen. O ye maako ye. Tiɲɛ. An bɔra yen, an nana an sigi micro la. Mago tɛ maa ɲɛda la dɛ. Dugutigiya t'o la, alimamiya t'o la, malimuya t'o la. A faraji. Faraji, an ka taa, tulo tulo b'i la o. An tɛ maa kɔ dɛ. Ayi. N b'a fɔ, n bɛ si a fɛ yan su in na. Ni maa min ma sɔn, o ka ɲininka. Awɔ. Lahara ko t'a la dɛ. Ɔhɔ. N bɛ si hali n tɛ se ka sogo baarajugu kɛra o la. Kana to ka sogo i la dɛ. Ayiwa, ayiwa. A dama ni la. O y'a dama. Ayiwa. N tɛ se ka sogo i la k'i ye. Sangare. Ne tɔgɔ ye Ali, n nana a kama, walahi, n bɛ dalilu jɔ morijugu la. Tiɲɛ don. A dɛsɛra ka min fɔ, n b'o de fɔ ka tila ka n ka forokiyani gosi ka taa. Sangare. I ni mɔnɛ bɛ to yan, i tɛ se ka n faga. Walahi. A tɛ se ka foyi A kɛ. tɛ ku i la. N tɔgɔ ye Ali. O don. N'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la kɛrɛfɛ, ɲininka, n b'o f'i ɲɛna. Ayiwa, siga t'o la. Sangare. Wa ma ban dɛ, a ka dalilu n'a ye ne don a kɔnɔ dɔrɔn k'i bɛ n faa dɔrɔn, o ti baara kɛ hali sɛ. Hali bi. Walahi, o y'a tiɲɛ ye. Sangare. Sabu ne n'an bɛ ci ni dɔ la, kira tɛ ɲɛ, na ɲɔgɔn tɛ ɲɛ koyi, mais ci de bɛ n bolo. Naam. Fo diinɛ bato ka bila a bila yɔrɔ la, karamɔgɔ y'a bila yɔrɔ min, n b'a bila yen. Walahi. O ka kan, o ka kan. Tiɲɛtigiw y'a sama k'a bila yɔrɔ min na, Naam. n b'a bila o gɛlɛ kan. Maa ka ɲɛ t'o kɛ. Abada. I dara la, o t'o kɛ. Abada. I banna la, t'o kɛ. Abada. Ni jigi t'i kan, Ayi. ne ma n sɛmɛ i la yɛrɛ. Tiɲɛ. Sangare. Différence b'an ni moriw cɛ, anw tɛ mori ye dɛ. Abada. Anw ye karamɔgɔw de ye, Ala ka diinɛ dɔnnaw, k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, an tɛ mori ye. Siga t'o la. Ala ma kira ci ni mori ye. N ko moriya ye métier ye, ani tɔli gɛngɛ bɛɛ ka kan. Moriya ye métier ye, ani sudeli bɛɛ ka kan, métier don. Sangare. Mɔgɔ min ye dɔnni dɔ sɔrɔ, a kɛra kuranɛ ye, a kɛra jiri ye, a kɛra kilisi ye, o bɛɛ ye moriya ye. Tiɲɛ don. A bɛ ɲuman kɛ, mori ɲuman don. A bɛ juguman kɛ, mori jugu don. Nka an tɔgɔ, o bɛɛ ye moriw ye. Sangare. Mais karamɔgɔya ani kiraya, nabiɲumanya, o de ye ka mɔgɔw wele ka na Ala kɛlɛbandiya ma, ani jugu ma, ani tiɲɛ ma. O tɛ moriya ye dɛ. Ayi. Ala ma kira ci ni moriya ye. Sangare. Belebele. An tɛ mori ye dɛ. Anw balolen sera a ma, an kɛlen kɔfɛ ka musow furu, ka denw sɔrɔ, an sɛmɛnen ko an yɛrɛ la k'a sɔrɔ moriya tɛ. Sangare. Siga t'o la. N ko an jɛra tabali ka Ala ta de la, a y'a to n k'a fɔ sa. Kama A baraji. kɛ an karamɔgɔw bɛ se ka n'u sigi tabaliden in na ka dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ Ala ka kunfinw ye nata kama, Naam. Belebele. ka dɛsɛ ka sira ka tiɲɛ fɔ morijugu ye ko kana n'ale fa. E sani ye mun ye? Foyi. Seydina Ali fagara misiri kɔnɔ de. O kɛra, o kɛra. Umaru fagara misiri kɔnɔ de. O kɛra. Ah, Hassan Hussein fagara faga cogo min na, o donna. Walahi. Seydina Ahmadu Amadu taara jihadiw la. Belebele. Juguw kɛra karamɔgɔ sɛbɛw fɛ. Siga t'o la. Mais k'anw kɛ k'an sigi sa, an tɛ fɛ hali kala ka gosi. Anw ko mɛnɛ jarabi ye, an tɛgɛ bɛ sanfɛ. Walahi. Sangare. Sangare. O tuma lɛdi manje, o ye nin ye. Siga t'o la. Su in na, Naam. dakun ye manja su in na, parce que waati fɛn don an bolo. Siga t'o la. An di a bila ka janya bilen, an n'an fɛ. Sangare. N yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la, man kɛnɛ koyi. Ah. Ayi. Ayiwa, O ayiwa. tɛ maa nɔ ye dɛ. Sangare. Ko y'a dabali, ayi ayi ayi. Sangare. Belebele tɛ, micro bɛ mɔgɔ bana. Walahi. Ɔ, ni kumana ka don micro la, fɛn dɔ bɛ micro la, o bɛ segin mɔgɔ dusukun na. Dɔgɔtɔrɔw ko n fogofogo de fɛn na don dɔɔni, parce que kuma digira la. Ko n ka kuma kɛ dɔɔni dɔɔni, tɛ ko n bɛ sa. Siga t'o la. O tɛ suba ko ye dɛ. Ayi. Abada. N ko tɛ suba ko ye, n'u bɛ se ɲa man, ne tɛ yen, walahi. Walahi, siga t'o la. Anw de tɛ jarala ko ye dɛ. Ayi. Kabi Ala ka n da, ne ma sigi tabali kunna ko ne siranna tile kelen. Siga t'o la o. Ne ka kasɛtiw bɛ yen, ne ye wajuli daminɛ ka n don san 16 la. Allahu akibaru. San tan ni O wɔɔrɔ denmisɛn. ka san 2 kɛ wajuli la, n ma balokuya. Siga t'o la. Aw tuma san tan ni kɔ wajuli, ka na dugu dɔ la ko Jarala Yiridugu, ka na mɔgɔ dɔ sɔrɔ ko ka baara ye mɔgɔ sogo ɲimi ye, ka sira ka tiɲɛ fɔ n tɛ. Sangare. A baraji, tulo tulo b'i la o. Ala k'an bɛ sababa ma. Ami. O tuma ni Ala sɔnna, su in na, dakuruɲɛ 2. Naam. Bada uzubilahi sami mina shaitan lahi nɔrɔji. Ami. An bɛ taga ɲini Ala faama fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. Ami. Sitanɛ t'an fɛ. Siga t'o la. Ayi, a t'an fɛ dɛ. Walahi. Ala ka daga b'a kan. Tiɲɛ don. Denmisɛnw, a kana kɛ dagaden. Ayiwa, ayiwa. A y'a jɛ don a bangebaaw la, a y'u bonya, a y'u bɛrɛ bɛrɛ, a y'u tare tare. O ka kan, o ka kan. Dagaden ka ɲɛnama ye fu ye. Zero. A ka seli ti minɛ, sun ti minɛ, jaga ti minɛ, hiji ti minɛ. Layidu min bɛ dagaden n'Ala cɛ, i sago bɛɛ kɛ, n'i sara, i jahanama den. Sangare. Khalidina fiha abadani, jahanama kɔnɔ, Ala de ko ten. Walahi, Ala ko ten. Denmisɛnw, Naam. a y'a janto a bangebaaw la. Ayiwa, ayiwa. Cɛkɔrɔba min y'i ba furu k'i kɛ halala ye, i b'o sara sɔrɔ. Abada. K'a fɔ n jamu ye Sangare, n'i ba ma furu Maa jamu ye Sangare ye, ne ye Jara ye, n'i ba ma furu, maa jamu ye Jara ye wa? Ne ye Tarawele ye, n'i ba ma furu, Tarawele bɛ diɲɛ kɔrɔ wa? Mais an faw n'an baw, hali ni diinɛ kun t'u bolo, olu ka danbe n'u ka hɔrɔnya n'u ka laadiriya, u ye ɲɔgɔn furu fo k'an wolo halalaya kɔnɔ. Mɔgɔ mana bonya cogo o cogo, n'a fɔra k'i ɲɛmɔgɔ den, o y'i barika bannen ye. Mais an bangebaaw sira t'an bolo. An k'u bonya k'u bɛrɛ bɛrɛ. Walahi. Denmisɛnw, denmisɛnya ti maa cɛ. Ayi. Mɔgɔkɔrɔbaya yɛrɛ ti maa dilan. Ayiwa. Ko mɔgɔya ye hakili de ye. Tiɲɛ don. Mais n'i y'an ka denmisɛnw lajɛ bi, kabako don dɛ. Kunkolo kɛ bɛ komi te nalen kunkolo. Américain. Polisi bɔ bɛ bɔbara la k'o bila a kɔyɔkɔyɔlen fadenw ni bafulaw ɲɛna. Bɔbara bilenmani bɔ bɛ fadenw ɲɛna ko ale ye américain ye. Ye. E tɛna kɛ américain ye. E tɛna kɛ malikɛ ye. Abada. Jaralakɛw bɛ taa k'i to. I n'a kɛ dangaden ye sa. O don, o don. Sangare. Belebele. Wa ma ban dɛ. A denmisɛnw min fɛn bɛɛ kun. Fɛn o fɛn dalen don Ala fɛ, ani dilannen don mɔgɔw fɛ, u bɛ nin bɛɛ kun. U bɛ nin bɛɛ kun. Hali bo. A bɛɛ. Subhanallah. Kana foyi miiri k'u tɛ min ta. Allahu akibaru. Tango tango. Barabulu. Juin. Mugumani. Yelemani. Pandomani. Su bɛ sira la. U bɛ nin bɛɛ kɔnɔ. Kunkolo bilenni. U bɛ nin bɛɛ ta. Barabulu. U bɛ nin bɛɛ meleke ka nin bɛɛ min. Subhanallah. Ko ale de ye jeune ye. Ko baara. Ko n'i m'a kɔnɔ ko n tɛ se ka baara kɛ. E dagaden ye kuma bakun ye fugari ye. O ma tango tango kunun dɛ. Ayi. O dun ye maa furu. Walahi. Kɛra dɛ. O fugari ba in kɔni. Walahi. Dagaden. Sangare. Belebele. Ayiwa, ayiwa. Denmisɛnw. A y'a janto a jogo la. U tulo b'i la. A y'a janto a bangebaaw la. A y'u bɛrɛ bɛrɛ, a y'u tare tare. Naam. Jaralakaw, an bɛ su ta in bila yan. An kɛ. Ayiwa, ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Sijan ni kɛnɛya. Labanko ɲuman ani lafiya. Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Waati wɛrɛ Ala k'o yira an na. Kira bonya kama. Sallallahu rasulillah. Haza salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatulah.